Ambalmao ayaw bisimila vewa bambaraka malikura o don kibaru kɛnɛ kan min kunnafoniw la kumaba bɛna tali kɛ ninnu kan. Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Colonel Asimi Goita ye maliden caman bisimila kunu Bamakɔ kuluba faamajigiyɔrɔ la. A yirala o senfɛ k'a fɔ fɛn min ye Bamakɔ suragalakaw ye olu tun bɛ o kɛnɛ kan n'o ye Darabilakaw, Turelakaw ani Ɲarelakaw ye ka fara laadatigiw kan. An bɛna kunnafoniw tɛntɛn ka lase aw ma. Ni waati ninnu na basigibaliya bi sɔrɔ jamana camancɛ fanfɛla la min kɛlen don ka degun belebele bin malidenw kan minnu ni olu ye chrétien dinɛ mɔgɔw ye. Ka sabu kɛ jadijɛkulumaw olu ka bagabagalikanw ye ka taa u fanfɛ min dɔ kɛra jamana camancɛ fanfɛla la ni waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Duna Mopti o mara la. An bɛna o fɛnɛ tɛntɛn ka lase aw ma. Coronavirus bana o kun kan kunu alamisa janvier kalo tile 5 san 2022 kunnafoni di senfɛ kɛnɛya baarakɛlaw ka ministriso y'a yira k'a fɔ ko banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 170 ani mɔgɔ 70 ni mɔgɔ 1 ninnu bɛna kɛ aw ka malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ aw ye k'aw bisimila VOA Bambara ka malikura kunnafoniw o kɛnɛ kan. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ ani a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. Bi ye juma ye janvier kalo tile 6 san 2022 sanga 30 Mariam Tarawele bɛna malikura kunnafoniw tɛntɛn ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC ka lase aw ma. An ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila aw ka kunnafoniw filɛ. Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Colonel Asimi Goita ye kunu Bamakɔ kuluba faamajigiyɔrɔ la a ye Mali suraka ɲɛmɔgɔ n'o ye Bamakɔtigiw ye bisimila ka fara laadatigiw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Turelakaw ka denbaya Darabelakaw ani Ɲarelakaw olu ka cidenw tun bɛ yen min dɔ bɛ tali kɛ sankura yɛrɛ n'o ye san 2023 o ɲɛnamayali duwawudenw ye cogo min na hɛrɛ bɛ se ka na jamana kɔnɔna la ani ka Mali yɛrɛ kolo suma. VOA Bambara tɔgɔ la Moribo Danbele ka bɔ Washington ale bɛ a kumakan kumabaw la ama bamanankan na an k'o lamɛn. An ka dutigiw an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka kodɔntigiw ani an ka force vive de la nation ka foli bila bɛɛ la ala min b'a 2023 ye ala ka kɛ lafiya bɛɛ jamana ma a ye foli min kɛ ko transition ye baara min kɛ n'a baara ɲɛna aw kan ka yɛrɛ de fo fɔlɔ n'a ma sɔn ka tugu jamana ɲɛmɔgɔ kɔ n dalen b'a la a bɛ ka ɲuman fɔ o ɲuman kun tɛna se ka kɛ cogo si la mais n bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka mun faamuya jamana ko la bɛɛ ni jɔyɔrɔ de don jɔyɔrɔma dɔgɔ jɔyɔrɔ la a bɛ fɔ de ma défense civile jamana lakanani a bɛ daminɛ jamanadenw yɛrɛ la a sitanɛma yɔrɔ ma o de sɔrɔsiw ka baara ye mais a kun fɔlɔfɔlɔ o jamanaden bɛɛ de n'u ye gɛlɛya yɔrɔ min na u ye fɛn m'u ja u bɛ weleli kɛ k'a lase n'an b'o faamuya a bɛna fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ kungo don e bɛna tuma min na k'e yɛrɛ ka hakɛ b'a la o b'a sɔrɔ a tiɲɛni kɛra k'a ɲini aw fɛ fana a si kana salaw baara la a ye n ka wara minɛ an k'a fɛ walasa kunkolo b'i bolo dɛ donc sibilakaw de kan ka kunkolo minɛ an ka mɔgɔkɔrɔba b'an dɛmɛ k'a tɔ lase n'a lajɛ fonction publique concours kɛra parce que an ye fɛɛrɛ bila sen kan fɛɛrɛ min b'a to yuruguyurugu kana kɛ bɛɛ n'i ka dimi de don fo dimi bɛɛ de ka nɔgɔya dɔɔni o de bɛ mankan ban jamana kɔnɔ ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma nɔgɔya mun b'a to n'an ye mun bila mun na sini o b'o baara kɛ k'a ɲɛ maliyɛn mun hali ni se t'a ye a ka se ka jigiya sɔrɔ ka se ka furakɛ a ka jamana na olu baaraw bɛ sen na o fana b'a jira k'hali bi an hakili ma bɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw kɔ maliyɛn bɛɛ kɔ musow t'a la an ko n'an bɛ fɛn fɛn kɛ ni mɔgɔ 3 don 3nan o ka kɛ muso ye o bɛ gouvernement baara bɛɛ la sisan bi bi in na ala ko tiɲɛ musow ka ko talen don sɛbɛ la an bolo o kɔrɔ tɛ k'a bɛɛ bɛ ka ɲɛ dɛ filiw kɛra yɔrɔ dɔ la mais an b'an jali bi de ka dilan ka ɲɛ tuguni a fɔra ko ka ko fɔlɔfɔlɔ min kɛ o ye ka jamana basigi dɔ bɔra gouvernement ka sɔrɔ la dɛ mɔgɔ ta da tɛ mɔgɔ ka kuma na o sɔrɔ fa ɲɔgɔn k'o di armée ma mun b'a to dɔ bɛ se ka fara armée ka budget kan cogo min na dɔ bɔra budget bɛɛ la dɔ gɛrɛntɛ la bɛ kɛ maliyɛnw ka gɛlɛya kan mais maliyɛnw gɛlɛya kun ka sɔn armée ka dɛmɛ mun b'a to lafiya bɛ se ka na donc k'o foli bila maliyɛn bɛɛ i mana kɛlɛ kɛ cogo o cogo i tɛ se k'a fɔ k'a bɛ ban yɔrɔnin kelen mɔgɔ dɔ b'a fɔ k'an bɛ ka mɔgɔ kɛlɛ an tɛ ka mɔgɔ si kɛlɛ an tɛ mɔgɔ si juguya la mais fɛɛrɛ dɔ bɛ n'an ma ba kɔnɔ an tɛ k'an yɛrɛ ye an ka jamana tɛ k'an ta ye an tɛ se k'an ka jamanadenw sago kɛ an tɛ se k'an yɛrɛ sago kɔnɔna la an y'a essayer k'an ka baara taabolo yɛrɛ yɛlɛma o yɛlɛma nana ni gɛlɛya caman ye mais a kun tɛ to gɛlɛya kɔ parce que an b'a kɔrɔ dɔn a ka tiɲɛ i bolo i b'o dimi kun mɔgɔ kana k'a b'i dɛmɛ a ka tiɲɛ mɔgɔ k'i jalaki e b'a dɔn i kelen nɔ tɛ i tɛ se k'o ɲɛfɔ a kun ka kan an yɛrɛ kan an ka wara kunkolo minɛ o de kɔnɔna la an ye fɛɛrɛ kuraw tigɛ n'i y'a san kelen ye opération min bɛ sen na u b'a fɔ ma opération offensive ka jugu ɲini i ye kɛlɛ kɛ cogo don ni jamanadenw bolo ko kɔngɔ b'i la i bɛ mun kɛlɛ kɛ bilen opération wɛrɛ fana sigira sen kan mun b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ cogo min na ala barika la mɔgɔw bɛ se ka sɛnɛ kɛ
na gelanu kɛra dɛ dɔ ma se ka sɛnɛ mais ala barikala jama fanba ye sɛnɛ kɛ n'i y'a ye an ka jɛɲɔgɔn la an bɔra jɛɲɔgɔn dɔw la parce que w'i bolo wari bɛ k'i bolo i tɛ se k'i sagona minɛn sɔrɔ k'a fɔ k'e nin minɛn e n'a ma ka kan o tɛ dɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ k'i yɛrɛ ye n'i y'a sɔrɔ dɔ bɛ gɛlɛya la tɛ sɔn i ka sɔrɔ parce que olu fana ka nafa sɔrɔ sira de b'o la dɔ bɛ balo dɔ joli la n'i siranna k'o fɔ n'i siranna k'o kɛ mɔgɔ si tɛ dɛmɛ baara la a ka kan an ka kan yɛrɛ olu tɛ taa anw tɛ taa mɔgɔ dun bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na a don mɔgɔ 70 ɲɔgɔn na olu ɲin tora la an bɛ se ka sigi olu lajɛ an kun de bɛ wuli a fana an ka tu ka wuli n'an bɛ fɛ armée ka kɛlɛ kɛ armée k'i ɲɛsin nin kɛlɛ ma fo jamanadenw yɛrɛ ka basigi la na o de ka di jugu ye an ka hakɛ ɲini basigi kɔnɔ an ta kɛ nkalon kan dɛ ni mun ma ɲi an b'o fɔ ɲɔgɔn na. Kada jamanatigi colonel Asimi Goita kan ni laselikan nunu kan an bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la Mopti mara la a yirala k'a fɔ malidenw minnu ni olu caman donnen don chrétien diinɛ la caman bɛ ka degun sɔrɔ k'a sabu kɛ jarijɛkulumaw u ka bagabagalikanw ye ka taa u fanfɛ u kɔrɔmasuru kɛra ni tile damadɔ laban in na a yirala k'a fɔ dugudenni min bɛ Mopti fɛ n'a bɛ wele ko Duna jihadijɛkulumaw taara kangaridakan di a chrétienw ma k'a fɔ ko fo u ka yɛlɛma ni ka tubi ka don silamɛya la o de senfɛ bi Kayatu Traoré VOA Bambara tɔgɔ la ale wulila ka koɲɛ sɛgɛsɛgɛ a ye kuma di Duna duguden dɔ ma min ma sɔn ka tɔgɔ fɔ an k'a ka seereya kanw lamɛn kan. Ayiwa ɲininkali a diyara n ye kunu an ye nin message sɔrɔ a digira n na fo ka taa fɔ a digira n na wa an tun ma sigi ni nin ye k'a fɔ ko ka Mali filɛ laïki jamana ye Mali ye jamana ye diinɛkɛlɛ ko yɛrɛ man kan ka fɔ anw na parce que i tɛ taa du si sɔrɔ chrétien du i bɛ taa sɔrɔ teri sira furu sira balimaya sira o taalen don dulon musulmanw fana na a ka bon anw hakili ma k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ na ni ka a fɔ ko fɔ olu de ka diinɛ ka kɛ tɔw ta o tɛ jate o balila an na dɛ mais a fɔra an ka delili kɛ ka masa Ala deli c'est vrai mais a ka faamuya k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bonya ka kan ka da diinɛ bɛɛ lajɛlen kan a ma se maa kana i ka diinɛ jagoya digidigi mɔgɔ wɛrɛw kan koyi n'i dalen don i ta la to i ta la i t'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ni mɔgɔw ye min faamu ka tali min kɛ o la o de don ɲɛfɔli de don ne yɛrɛ ye chrétien mɔgɔ ma ne jagoya ka don chrétienya la koyi wa ne fana tɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka ne jagoya ka bɔ chrétienya la n bɛ n teriw bonya ne yɛrɛ teriw bɛ n t'a fɔ a bɛɛ nka a caman de ye Mamadu diinɛ mɔgɔw ye an b'an ka sigi kɛ an b'an ka balimaya kɛ an b'an ka teriya kɛ an bɛ jɛ ka tous les événements sociaux an bɛ jɛ ka o kɛ ɲɔgɔn fɛ diinɛ ko tɛ yen koyi adamadenya de bɛ yen na anw ye ɲɔgɔn sɔrɔ chrétien ko tɛ yen musulman ko tɛ yen nka bɛɛ bɛ bɛɛ bonya ni u ka seli sera an bɛ u ka seli kɛ n'anw fana ka seli kɛra an b'an ka seli kɛ u ka seli wagati heures mana se fana i bɛ taa sɔrɔ ala anw yɛrɛ ka so seli dɛmɛ bilalen don tasali bɛ yen u b'u ka seli kɛ u bɛ tila ka na mais c'est à dire ne t'a dɔn ala ko la ni ala ko yɛrɛ kɛra jagoya ye a bɔra ala ko la o ça c'est ma position ni ala ko kɛra jagoya ye ala ko a bɛ tiɲɛ anw bolo anw tɛ se k'o faamuya ala ye kanuya ye a ye sira min don an kɔrɔ o ye ko anw ka kɛ ale fɛ anw ka kɛ an mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ danfara ma ye o la koyi ni min kɛlen don ka religion ko faamu kosɛbɛ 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 i k'a dɔn k'a fɔ min de ka di ye i ni ye i da bɛ min na i dalen don o de la o ka bonya da o kan sa. E hakili la k'a fɔ ko nin taabolo minnu filɛ nin sisan n'a a nalen don Mali société yɛrɛ kɔnɔna na a tɛna falen ni ko wɛrɛ la mɔgɔw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ la wa. O bɛ se ka kɛ mais fo ka faamuyali de di mɔgɔw ma walisa o kana kɛ parce que ni an b'an kɔlɔsi jugu de bɛna anw bila ɲɔgɔn na k'an kari ɲɔgɔn na mais il faut que malidenw yɛrɛ ka se ka kunnafoni ka bɔ ko dɔ kalama malidenw yɛrɛ de ka kan ka ɲininka kɛ est ce que Mali in na an sɔnnen don k'a fɔ ko diinɛ ko jagoya ko tɛ est ce que an sɔnnen don k'a fɔ ko diinɛ kelen kelen bɛɛ ka kan ka i wasa don i ta la est ce que an sɔnnen don k'a fɔ ko diinɛ si ma fisa ni diinɛ si ye ani a dagalen tɛ diinɛ ka wuli ka i ta ka o digi ko fɔ tɔw ka don o la jagoya ni maliyɛn bɛɛ ye o faamuya an bɛ ɲɔgɔn ye o wa an bɛ bɛn fana u nana bɛn min sɔrɔ ani ɲɔgɔn cɛ u k'u jɔ sa o bɛn ka to yen ka mɔgɔ ye ko min bɛ o tiɲɛ maliyɛnw fana sigilen man kan ka to o la sa maliyɛn ko de don diinɛ ko tɛ wa anw ye balimaw de ye Mali b'o o de dɔn wa o de ka di fana u kana o tiɲɛ an bolo ni maa bɛ anw ladege i b'an ladege nka i kana na ɲuman tiɲɛ o ye juguman ye anw t'o fɛ. Ka da nin fɛnɛ kan an bɛ taa Gawo mara la ka da basigibaliya o kan u ka mara kɔnɔna la min senfɛ a yirala k'a fɔ Gawo duguden caman de bɛ yen minnu bɛ ka wele ku dɔw wɛrɛ bɛ yen olu bɛ ka faga ka sabu kɛ jatijɛkulumaw ka dankarili walew ye o y'a to bi juma Gawo dugudenw ka bɔ ka bɔlɔnkɔnɔna minɛ k'u ka nisɔndiya goya yira ka taa nin koɲɛ ma ni ka wele bila ka taa jamana ɲɛmɔgɔw ma basigi bɛ se ka na u ka mara kɔnɔ cogo min o senfɛ an sera Gawo duguden dɔ ma n'o ye Abdul Karim Samba ye Gawo denmisɛn sifunw ka tɔn min n'a bɛ wele ko Conseil national des jeunes de Gao CNJ ale ye o tɔn kuma latɛmɛla ye a b'an bolo nɛgɛ ka nin waati in na a bɛna walawalali kɛ an ye taama in tɛmɛna cogo min na Gao n'a tulo banna an b'a fɔ a ye k'a ka bisimila. Ok, donc ne m'aw fo
radio l'ame bago de l'info. En fait, les Camerounais les comment organisation minière sisan o ye Cameroun Alpha coalition des anciens de mouvement organisation de la défense civile donc o ɲɛmɔgɔ de ye ne ye bon fɛn min kɛra bi o ye vraiment Gao jeunes de wulila u ma wuli mɔgɔ si ma wuli k'a fɔ ko wulila ni organisation tɔgɔla ou bien c'est-à-dire que olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma Gao en tant que fils de Gao wulila k'a fɔ ko vraiment engagement de braquage minnu bɛ ka kɛ ils ont leur rapport vraiment a tɛ ka se ka faamu donc u wulila bi 14h u y'u bolo di ɲɔgɔn ma c'est-à-dire que bɛɛ i ka organisation tɔgɔ bila kɛrɛfɛ ka kɛ Gao ko ye mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ pour que u ka se ka taa déclaration sɛbɛn ka di gouverneur ma ka u ka nisɔngoya c'est-à-dire que insécurité ka kɛ enlèvement minnu bɛ ka kɛ ni mɔgɔ tɛ ka se ka minɛ k'a fɔ ko nin de minɛna bi parce que ale de ye nin kɛ vraiment ka taa a ɲɛfɔ ko vraiment Gao ko sera yɔrɔ min na sisan vraiment il faut qu'il y ait des mesures adéquates pour que nin ɲɔgɔnna ninnu ka se ka na u kana se ka kɛ bilen donc vraiment u ye ɲɔgɔn a ma kɛ baasi foyi ma bɔ a la mɔgɔw ye ɲɔgɔn ka place de l'indépendance la ka taa gouverneur la directeur de cabinet min bɛ yen o bɔra ka na déclaration kalanna dans la déclaration kɔnɔna na kuma minnu fɔra vraiment u y'a ɲini mɔgɔw y'a ɲini gouverneur ka se ka décision ta pour que patrie ni a bɛ fɔ cogo di minnu bɛ ka bandiya minnu kɛ ka mɔgɔw minɛ k'u enlever que solution ka se ka sɔrɔ la très rapidement. Ayiwa n b'a fɛ ka ɲininkali min tɛnku i la joona Mali finitigi minnu bɛ Gao dugu kɔnɔ yen ni basigibaliya minnu daminɛnen don ni tile fila laban in na u ka wulikajɔ ye mun ye yala olu ka patrouille bonyalen don Gao n'a laminina wa? Patrie Majo, mais fɛn min a bɛ ka kɛ cogoya min a bɛ ka patrouille u bɛ k'u seko kɛ mais u bɛ ka min kɛ fo dɔ de ka fara o kan parce que ko bɛ ka kɛ cogoya min sisan a tɛ se ka faamu Gao duguba yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko au cœur de la ville de Gao u ka se ka na mɔgɔ braquer k'i ka mobile minɛ la ou bien ka e yɛrɛ enlever ou bien ka e minɛ ka taa n'i ye ou bien k'e faga au cœur de la ville o kɔni vraiment n'an ko ko o tɛ ka an kamana gan bi na an ye galon sigi et puis fana aussi que même pas des heures avancées k'a fɔ 1h ou 2h du matin 19h 20h fɛn ninnu fɛ o circulation yɛrɛ la circulation est dense mɔgɔw bɛna u jɔ u y'a lever u b'i faga peut-être la ville et a ma deli ka kɛ k'a fɔ ko dɔ de nana dɔ braquer et que a sera ka minɛ ko u sera ka mis hors d'état de nuire o ma deli ka kɛ Gao donc vraiment o kɔni ye nisɔn o kɔni a bɛ k'an kamana gan bi na donc vraiment ayiwa nin diyara n ye nous sommes la population cible. Faut la wuli de chaque fois ni nous n'en a kɛra. An ka wuli an ka se ka min ma bɛn an ma an ka se k'o fɔ pour que ɲɛmɔgɔw ka se ka solution sɔrɔ. O diyara n ye kosɛbɛ an ka foli b'i ye nin tun ye Abdul Karim Samba ale ye kumakan ye Gao duguden dɔ don ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ fɛn min ye politigikow nasira ye Mali jamana kɔnɔ ani ka fara koba minnu n'olu kɛra san 2022 jamana kɔnɔna la walasa an ka se k'o kumabaw ɲɛdɔn bi VOA ka lasigiden Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale y'a fara ɲɔgɔn kan an ka bakuruba lamɛn. Politiki bunakun kan san 2022 kow belebele caman kɛla Mali la minnu bɛ se ka lakali talikow kɔnɔ. Janvier kalo tile 9 ɲangili bere o dala Mali kun CEDEAO ni UEMOA jɛkulu fɛ n'an ko ma ko embargo ka sababu kɛ ko frontière tɛmɛ fanga bana ka fanga lasigi civiliw ma. O janvier kalo kelen kɔnɔna na a tile 14 maliyɛndenw bɔla Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka yira ka fɔ k'u ma jɛni CEDEAO ka ni hakilina tali ye wa k'u ka dɛmɛ bɛ frontière tɛmɛ fanga ɲɛmaw yɔrɔ. Juillet kalo tile 3 embargo min tun bɛ Mali kunna o wurila. Fatuli kibaruyaw san 2022 kɔnɔ Mali président kɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye fo ka taa se a ka ministre kɔrɔ yɛrɛ ma n'o ye Sumelu Bubayi Mayiga ye ala ye olu ka kalifa minɛ o la. Ibrahim Boubacar Keïta ale fatula janvier kalo tile 16 Sumelu Bubayi Mayiga ale y'i da masi kalo tile 21 kɔnɔ.
o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ni san 2022 in kɔnɔ gwɛlɛyaba le donna Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ. janvier kalo tile 31 Faransikaw ka ambassadeur min tun bɛ Mali kɔnɔ o gɛnna ka da kan k'a tɛ ka baara kɛ ni Mali hakilina ye. Ka kɛɲɛ n'o waleya ye, président Emmanuel Macron ale fana y'a yira k'a fɔ k'a ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Barkani ye k'u bɛɛ na taa ka bɔ Mali kɔnɔ n'o kumakan yɛrɛ fɔla février kalo tile 17. O tɛmɛlen kɔ masi kalo tile 17 Faransi ka kunnafoni di sɛbɛ RFI ani France 24 olu gɛnna ka bɔ Mali kɔnɔ ka sababu kɛ k'u ka kunnafoni bɛ ka dankari Mali ka ɲɛtaa la. Politiki kibaruyaw la février kalo tile 9 Mali politiki jɛkuluba min bɛ yen n'an ko a ma ko cadre d'échange olu y'u ka nisɔngoya yira u ka ɲɔgɔn ye ba dɔ senfɛ ka kɛɲɛ ni transition ka toli ye fanga na. février kalo tile 21 min ye transition ka sariyaw ye o lakulayala. Mais kalo tile 11 su ka dugu jɛ a 12 la coup d'état dɔ burudala kɔkama dɔw fɛ ni ka furancɛla tɛmɛ fanga dafiri nka o ma se ka sira sɔrɔ. juin kalo tile 17 kalata sariya baaraw n'o ye loi électorale ye o baaraw kɛla. Ka da o kan juillet kalo tile 15 mun ye mandat d'arrêt ye o dala Karim Keita kan Mali président kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita o denkɛ. O siratigɛ kelen na juillet kalo tile 25 Mali kiritigɛlaw u ye mandat d'arrêt international ɲɛsi maliyɛn den damadɔ ma minnu bɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadou Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw a y'aw bisimila hali bi an b'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka malikura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye. Ɲorodi Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ radio émergence ka 99 ani tomi 6. Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 fiɲɛ sira fɛ. Yuwaru aw bɛ se k'an sɔrɔ aw ka radio Dunuya sanfɛ fiɲɛ turukala 101 ani tomi 2. Koro ani Bayangara n'a lamini bɛ se k'an sɔrɔ radio Orona ka 93 ani tomi 2. Gawukaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ka Tumutu o ye fiɲɛ turukala 93 tomi 3 ye. Ni waati in na Abidjankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 o fiɲɛ sira kan. Bobojulasokaw ani Wagadugukaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 sanfɛ. An ka bɔlɔlɔsira o labilalen don www.voabambara.com. aw bɛ se k'an nasɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Banbara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya ministriso ka bulon kɔnɔ kunu alamisa n'o bɛnna janvier kalo tile 5 ma san 2023 u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 242 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana bɛ u la. Maa ma sɔrɔ ni makofɔlen ninnu kɔnɔna banakisɛ yera maa min na o ye coronavirus banakisɛ a hakɛ to jamana kɔnɔ mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 70 ni mɔgɔ 1. maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 7 ni mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 3 min kunnafoni dira kɛnɛya ministriso a ka kunu alamisa janvier kalo tile 5 o kunnafoni di senfɛ. Ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa jamana camancɛ fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Koro o mara la a yirala k'a fɔ ni waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunɲɔgɔn damadɔ labanw na jateminɛliw y'a yira k'a fɔ muso minnu n'olu lasiritɔ tun don caman de y'u yɛrɛma sɔrɔ ni césarienne ye min kɛra Koro dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ wa o ye maa caman kɛ ka ɲininkali kɛ a kun ɲɛ la mun y'a waleya walasa an ka se ka o ɲininkali jaabi sɔrɔ bi. VOA ka lasigiden min bɛ Koro Tijani Wedrago ale wulila ka se kɛnɛya baarakɛlaw ma. An ye kunnafoni minnu sɔrɔ o de filɛ nin ye.
an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan muso caman ka jigintaw koro kɛnɛyasow la jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ka kɛ ni césarienne de ye. Césarienne yɛrɛ ye mun ye? An sera kɛnɛya baarakɛlaw ma walasa an bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ o kan. Maria Tarawele, ale ye sage-femme ka ɲɛmɔgɔ ye Koro mara la, an k'a lamɛn. Bon, césarienne ye fɛn ye ni muso min donna tin na tamasiyɛnw y'a yira k'a fɔ nin fɛn ni nin fɛn bɛ yen o b'a to a tɛ se ka jigin a yɛrɛ ye. O muso masina o bɛ opéré. Opération in bɛ kɛ kun fila kama, soit ka den sauver soit ka ba sauver. Nka mun b'a to césarienne o bɛ kɛ musow la? Maria Tarawele. Tɔgɔ jɛngɛnen don ou bien tɔgɔ ka dɔgɔ, den min ba na a fɛ den ka bɔ a ma a tɛ se ka bɔ, opération sababu bɛ se ka k'o ye. Opération sababu dɔ fana bɛ yen o bɛ kɛ den min bi ka na a bɛ ka bɔ yɔrɔ min fɛ den yɛrɛ ka bon kojugu den tɛ se ka bɔ, o bɛ kɛ opération sababu ye. Opération sababu wɛrɛ bɛ yen den ni tonso de dalen bɛ yen ani barajuru, ni tonso bilala den ɲɛ o fana o tɛ se ka bɔ o bɛ na ni opération ye, ni barajuru bilala den ɲɛ o tɛ se ka bɔ o bɛ na ni opération ye. Muso caman fana ka fɔla kɛnɛyaso matarafabaliya garijɛgɛ sɔrɔlen kɔfɛ o bɛ se ka kɛ sababu dɔ ye. Altine Gindo, ale ye o misali dɔ ye, an k'ale lamɛn. Ne kɔni fɔlɔ kɛra césarienne ye mais o kɔfɛ n ye dɔgɔtɔrɔso ninnu matarafa o kɔfɛ n ma baasi foyi sɔrɔ. Walasa muso ka jigin lafiya kɔnɔna na kɔrɔlen a tun bɛ kɛ cogo di? Tanti Arama ale bɛ dɔɔni fɔ an y'a ko la. Ne ka idée la farafin jate la fɔlɔ an ka maabaw tun bɛ effort furu ni grossesse kɔnɔna na an bi denw an ka repos cayara o ye ni hakilina ye ni min ye kɔnɔ ta bi an ye ɲɔsusu dabila an ye jita dabila an ye yɔrɔfuran dabila an ye finiko dabila donc ninnu de bɛ muso dɛmɛ grossesse la pour que den ka se ka tourner ka ɲɛ. Nka caman ye kɛnɛyasow matarafabaliya ye garijɛgɛw daminɛ waati. Koɲan Tarawele, ale ye sage-femme ye Koro, an k'ale lamɛn. Welekan bɛ ne bolo ka lase muso ma o ye muso n'i y'a dɔn k'a fɔ ko i lajɔra i ye kɔnɔ ta i ye kalo 1 bila kalo 2 i ka dɔgɔtɔrɔso sira ɲini i ka na i ka lajɛ fɛn minnu bɛ kɛ n'o bɛ kɛ baasi ye ka s'i ma olu bɛɛ bɛ dɔn pour que ka minɛ ka bila problème ka n'u sɔrɔ donc an b'o welekan de ladi musow ma. Tijani Bitraogo, Joao Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnni di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. An bɛ na ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan. Ameriki jamana kɔnɔna la kunnafoniw binna min bɔra jamanatigi Joe Biden yɔrɔ k'a fɔ ko Cuba jamanadenw, Haiti ani Nicaragua jamanadenw minnu ni olu bɛ bɔ u ka jamanaw kɔnɔ ka na Ameriki jamana ni Mexique dancɛ la ko ka olu maaw bali walasa u ka se ka don jamana kɔnɔna la. Ka fara o fɛnɛ kan a yirala k'a fɔ Allemagne jamana ye kɛlɛkɛminɛ min bɛ wele ko blindé Marder o bi naani labila Ukraine jamana ye walasa u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ u ni Russie jamana cɛ kɛlɛ la. Ni kunnafoni ninnu Moribo Danbele ale b'u fara ɲɔgɔn kan k'u lase an ma an k'o lamɛn. Next week I'm Kadani ka sisan Shaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an k'o lamɛn. An b'an
senfa ka taa Dakar Senegalkaw fɛ kabini janvier kalo in tile 3 tɛmɛnen farafina jamana 4 ka ɲɔgɔndan dɔ bɛ senna damko kun kan a bɛ to senna fo janvier kalo in tile 11 na ta a ɲɔgɔndan ta ko fɔlɔ don mɔgɔ 12 de bɛ ka o niyɔrɔ ta ɲɔgɔndan na u bɔra jamana minnu na Senegal jatigi Mali Côte d'Ivoire ani Cameroun Nama Jara VOA la sigiden Dakar sera a kɛnɛ kan Sénégali farikolo ɲɛnajɛ min bɛ wele DAM a ɲɔgɔndan min tɔgɔ le grand tournoi des jeux de dames de Dakar a siɲɛ fɔlɔ min bɛ sen na a hakilina bɔra Sénégali damunbola korobalenba dɔ de la n'o ye Mamadou Tamsir Bari ye damunbola ŋana caman bɛ Sénégali a fɔ man di nga u t'a kɛ i n'a fɔ a ka kan ka kɛ cogo min na o kama ne ye Sénégali damunbola 7 sugandi walasa u ni farafina jamana wɛrɛw damunbola 5 ka damunbɔ ɲɔgɔndan kɛ u bɛ kɛ damunbola 12 ye u bɛ ɲɔgɔn kunbɛn siɲɛ 11 wa ɲɔgɔndan in musaka nafa ka bon ka fara Sénégali damunbola 7 kan Mali ni Côte d'Ivoire jamana mɔgɔ kelen o kelen b'olu bolo ani Cameroun jamana min ye diɲɛ damunbo ɲɛnajɛ jɔnjɔn ta Turki jamana la san 2022 la mɔgɔ 3 nana a tɔgɔ la Musa Kulubali kɛra damunbola ŋana ye Mali la ko kabini Sénégali ka nin damunbo ɲɔgɔndan in daminɛna a taabolo ka fisa fɔlɔ bɔla ka ne kɛ san Modou bɛ ka jouer a mɔgɔ dama de 5 points pour le moment ni Modou gagna o kelen bɛ bila ɲɛfɛ mais n kɔni bɛ palmer les 2 premiers pour le moment donc a ka fisa Côte d'Ivoire jamanaden Joël Atse ale de ye farafina ŋana ye damunbo la k'a jigi b'a kan ka ni jɔnjɔn ta Sénégali je viens comme ne nana n bɛ fara damunbo la an balima wa y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw la min labɛnna Sinimu Keyita ani Cheikh Thierno fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni min bɛna d'aw ma nin ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɔ Ameriki fanga ɲɛmɔgɔw ka laseliw ye ka se diɲɛ ma. Diɲɛ kɔnɔ bagabali minnu bɛ sɔrɔ jatigɛ wale fɛ o bɛ ka caya wa a jɛnsɛnna ka tɛmɛ fɔlɔ kan ka kɛɲɛ ni duniya keleyantɔn ka fɔta ye. A bɛna kɛ jɛkulu ka fɛɛrɛ kuraw ye walasa ka se sɔrɔ a kan. Ameriki kɔkan minisiriso o kankɔrɔsigi kɔrɔ Victoria Nuland y'o fɔ. Salon diɲɛ ye mɔgɔ fagalaw ka ko kɛlen ba segi ni kɔ kunbɛn jamana 65 kɔnɔ minnu ye mɔgɔ 23 ni kɔ faga. Binganiw minnu kɛra kɔsan nin na diɲɛ fan bɛɛ polisisow dɔ bɔnbu binganiw Indonésie jamana na fanga tiɲɛni ɲinini Allemagne jamana na ani kojugu minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ yan olu b'an hakili jigin ko jamana si tɛ yen o cogo la lakanalen don ni bagabagali nin na wa a tɛ se ka se sɔrɔ anw si kelen fɛ walima marabolo kulusi fɛ an bɛɛ kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka nin ko ninnu ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ ka taa yɔrɔ la minnu ma mara kosɛbɛ ani minnu ma mara minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka mɔgɔ fagalanw kɛlɛ ka se ka cogoya jugu ma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka baarakɛlaw ta ka se wariko jugu sɔrɔ yɔrɔw ma ka se hakilina juguw ma minnu bɛ jɛnsɛ bɔlɔlɔ kan ani dancɛw cɛ duniya keleyantɔn ye ko minnu jira kɔsa nin na olu dɔ ye dɔ farali ye 100 ni 120 kan siya walima siya ko siratigɛw la fariya ko jugu minnu bɛ kɛ ni jamana kɔkan jɛɲɔgɔnya kura bɛ kulu ni ɲɔgɔn bɛɛ cɛ ni hakilina nin min ju bɔra koniya banbali la i n'a fɔ jamana wɛrɛw mafilɛli siya woloma yahutu kɛlɛliw ani namara suguya bɛɛ o ye sababu kelen sɔrɔ bɔlɔlɔ kan ni tɔndenw kuraw bɛ se ka taa sigidaw la ka kunnafoni dilanw suguyaw caman fɛ fiɲɛ sira fɛ plateforme kan ani fɔta lankolonw ni fɛn dilannenw minnu bɛ kunnafoni tiɲɛnini ni koɲa jɛnsɛ joona o de kama a nafa ka bon kosɛbɛ an ka dɔ fara an ka seko jɛlenw kan walasa ka ni bagabagali kura ninnu dɔn ka ɲɛ k'u dɔgɔya k'u jaabi kankɔrɔsigi kɔrɔ Nuland y'o fɔ walasa ka se ka kɛ tiɲɛni na jatigɛ wale kɛlɛli kan ka don jamana fanga bɛɛ ni jamanaw bɛɛ ka cɛsiri kɔnɔ an kan ka mara ɲuman ladon ka hadamadenw ka jɔsariya bonya ka kalan sɔrɔli kɛnɛyako ani sɔrɔko cogoyaw ladɔn an kan ka dɛmɛ don jamana fangaw ma an'u ka sekow la ka fɛnw lase u ka jamanadenw ma
o de ye fanba ye min be se ka kɛ sababu ye ka fariya ko kɛcogo tiɲɛ. O de y'a to an sinsinen bɛ diɲɛ kɔnɔ jatigɛwale kɛlɛli hukumu kɔnɔ min be sen na sisan. N'o barika ka bon, n'o sinsinen bɛ jamana bɛɛ ka fɛɛrɛw kan. Kankɔrɔsigi kɔrɔ Nulan y'a fɔ ko an ka laɲini jɛlen bɛɛ be farati la ka sababu kɛ teriya sariya bagabagali ye min be yɔrɔ bɛɛ. Wa ko fɛta fana ye tiɲɛni ye n'an sera ka ɲɛta sɔrɔ ni laɲini nunu kama an bɛ ji bɔ nɔgɔ la jatigɛwale bɛ balo yɔrɔ minnu na ka yiriwa. Nin tun ye kunnafoli kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka laɲiniw n'u ka lasew ka se diɲɛ ma.